Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadou El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn sisan an sigira kɛnɛ kan laadali jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Amadou El Konare jamana kunnafoni a b'o de maana nka sɛbɛnni in bɛ kɛ tubabukan de la tubabukalannaw fɛ Amadou El Konare k'a dɔn an minnu ye cɛmanjɛlama ye an tɛ tubabukan caman mɛn nka i k'a dɔn bamanankan fana i k'a dɔn an y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn anw jamajɛmɔw bɛ kɛ sababu ye ka dɔ kala kabako Amadou El Konare dɔ kalanni ye mun ye min sɛbɛnna tubabukan na hali n'a ma caman kɔrɔ dɔn a la kumaba k'o tɔmɔ ni k'o lakali lamɛnbaaw ye n bɛ n ka biro kɔnɔ o n bɛ n ka foronin kɔnɔ Amadou El Konare i k'a dɔn n bɛ n ka butigi yɛrɛ kɔnɔ Amadou El Konare i k'a dɔn n bɛ n ka bozo kurunin kɔnɔ n bɛ n ka jɛgɛmɔ kɛ n bɛ lafiya bɔda la n bɛ gabuguda la nin bɛɛ lajɛlen ne b'i ka foro kɔnɔ n y'o fɔ kana ɲinɛ anw cikɛlaw kɔ dɛ n k'i b'i ka foronin kɔnɔ n y'o fɔ aw mobilibatigi ninnu aw bɛ ɲinɛ an cikɛlaw awɔ ko sɛnɛkɛlaw ni ce Amadou El Konare ne sɛnɛ waati o kuma u k'u biri ka dabakala sama Amadou El Konare ni daba tungara n bɛ jamana kunnafoni d'u ma nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye jibi n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka yamaruya di kɛ an bɛ kunnafoni dakolo walu Mɔgɔ de b'a tungara ko min bɛ se min na n'o dir'o ma i k'a dɔn fiɲɛti ye baara la n'i y'a san 27 n'a kunkanfɛ e bɛ nin baara in na wa e de bɛ se nin na o n'an bala cogo bɛ di Amadou El Konare wala cɛ n'o nin diyara ɲɔgɔn ye i kɛ premier ministre ye i bɛ min dɔn o de ye nin ye o ye tiɲɛ Amadou El Konare n bɛ n geleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnnikɛbaa de ye Musa Sayon Kamara Musa Musa ko a k'i k'a dɔn min ye fanga ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Shogel Kokala Mayiga i k'a dɔn a magwɛnna tile 2 in na jɛrɛjɛkulu min bɛ CEDEAO to a la n'olu bara ka Mali jateminɛ an bɛnna min kan a n'an ye layidu min di baara ni baara bara ka k'o kɔnɔ olu nana u ni Shogel Kokala Mayiga u kumana Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn CEDEAO a cɛsirilen bɛ kosɛbɛ Mali kelen bɛ ka kaatimi min boloda an bɛ nin kɛ hakaja i k'a dɔn waati u bɛna a lajɛ i k'a dɔn layidu min dalen don malidenw fɛ n'a dafara nka kunnafoni diba o ye premier ministre ye Dr Shogel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko min ye comité de suivi ye a nana premier ministre lamɛn i k'a dɔn kuma min n'u bɔra a sɔrɔlu yɛrɛ da jɔn ko a la cɛ min kɔni n'a kumana i k'a dɔn maa sɛbɛ don sabula fɛn minnu bi fɔ ani jamana kunkanko a y'a ɲɛdɔn wa hakilina minnu dalen b'a fɛ i b'a dɔn k'a fɔ o bara ka bɔ a nin na o kuma gɛlɛya wɛrɛ t'anw bolo an nisɔndiyalen don ɛlɛ ni bɛnkan ni hakilina minnu fɔra an ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a k'o bara ka taama sira fɛ keku Mali gɛlɛya dama min n'olu dalen bɛ ɲɔgɔn kan a dilanni a n'a naamuni k'a sama ka bɔ kosɛbɛw kɔnɔ ko ɲɔgɔn tɛ o tuma Mali bi dɛmɛ o dɛmɛ ni jamana in n'o ka kan i k'a dɔn anw kɔni ye ciden ye an n'o fɔ jɛsɛgɛ naani jamanabaw ye an n'o fɔ jɛrɛjɛkulubaw ye kɔrɔfɔ in sɔrɔla maa min da o ye professeur Amidou Boli ale de ye CEDEAO ka ciden ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Boli kɔni y'a jira k'a fɔ u ye kuma min boloda u ni Shogel cɛ maa sɛbɛ kuma don hakilina kuma don jamana jɔli kuma don jamana ɲɛtaa kuma kɔni i b'a dɔn a bɛ sɔrɔ Shogel ka kumaw na nka u ye min fana ɲini Shogel fɛ u ye kuma minnu mɛn ani kɛwale minnu mara ka kɛ jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ a ka dabila bandaw a bolo bɔra fanga na min ye Moktar Wani ye a bolo bɔra fanga na o dun y'a sɔrɔ maa caman ye kule k'a bɔ ni maakɔrɔ minnu bɛ yen ni fangakɔrɔ binnen don u t'u yɛrɛ sago la tiɲɛ don hali n'u minɛn tɛ k'u datugu gewu u b'u siso kɔnɔ nka lafiya bɔda t'u ye sabula u ka bɔ ka taa yɔrɔ min ka d'u ye u kɔlilen don la o ye ko ye min di bɛn baara bɛɛ lajɛlen bi dafa f'o de ka wuli ka b'u kan sɛbɛnnikɛla ko nin min filɛ nin ye association malienne des procureurs i k'a dɔn olu kun ye kuma in fɔ sabula olu yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen o kelen bɛ ka degun sɔrɔ premier ministre nɔfɛ n'o ye premier ministre furumuso ye a dɛsɛlen don ka taa ka cakɛda la ala ni degun min bi cɛ ka o kɔlɔlɔ yɛlɛla muso fɛ olu bɛɛ kun ye mankan bɔ parrainage yarɔ o ta kɔni ye laadako ye o fana kun ye kuma fɔ ani commission nationale des droits de l'homme olu fana kun y'a ɲini k'a fɔ gɛlɛya ka wuli CEDEAO
ka ciden ngoni ya ɲini Choguel fɛ Mali faamaw ka ko bɛ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ninnu ngoni u bolo bɔra baara la i k'a dɔn u yɛlɛma n'u ka so u ka to yen a ka ja min ni min ka d'u ningu ye taarɔ min ka d'u ye ɛlɛ ni u kana degun o kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye baara ka dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn la lettre du Mali maa min bɛ yen n'o ye u ka la rédaction ni y'olu ka sɛbɛn ye u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi kibaruya bɔra ka tali i k'a dɔn bamananw b'a fɔ ko don ka ja ko nka sebali tɛ min ye i k'a dɔn awa kunnafonidila min ɲɛma tununa i k'a dɔn kabi sa 2016 min jɔ a ko Burama Ture san 50 a n'a kunkanfɛ ka sin ka kamalen tunu yɔrɔnin kelen i b'a fɔ ko to bin bɛ nugu la maa ma taa fan dɔn hali bi n'a ka bi a somɔgɔw t'a dɔn Burama bɛ yɔrɔ jɛn nɔ sɛbɛnnikɛla ko kɔni mana kɛ kaba a mana kɛ dogoli ye wo kɛnɛkanda maa dɔw kɔni min sɔrɔ minnu bɛ dɔ kalama la walima i k'a dɔn siga kɛlen don fɛn dɔw la Burama tununi ko bɛɛ lajɛlen da bɛnna fɛn min kan jama faama bɛɛ ko a bɛ Karimu kɔ sɛbɛnnikɛla ko waati y'a sɔrɔ min ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita faga y'u ta ye fiɲɛ tun y'u yɛlɛnso ye min ka di denw ye u b'o kɛ denw jɔnyaw usanbayi bɛ kɛ i k'a dɔn u b'u sago n'u dugɔn kɛ wa i k'a dɔn jamana ka lakanabolo bɛɛ lajɛlen tun b'u ka bila la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko o ko bɛ yen n'a tun jar'u kunfɛ a bɛ kɛ wa foyi ti bɔ a la nka min ye Burama tununi ko a kuma waati dara ka tini kɛ ka wagasili kɛ ka da bɛɛ lajɛlen kɔngɔ ni k'o yɛlɛ nka taa ma se ka mɛnɛ sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko waati min na Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga kɔni bɛna surusuguma ni k'a k'a da kan pi maa caman ko i k'a dɔn awa i bɛ ka denw a n'a jɛw tun bɛ faraba min jukɔrɔ nin y'o fara de taalen yɛgɛw ni k'o kolonkolon ka bi ko o ko maa k'a kɔrɔ don o don maa kɛ dugu jukɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na poyisa fɔ fanga kura maa minnu min na ni olu ma kɛ maa kalalamaw ye n'o tɛ i k'a dɔn ko o ko bɛ yen n'o dabirila ko bɛɛ lajɛlen kan ka dayɛlɛ sɛbɛnnikɛla k'o suma k'o dugumajɛ tile filanin na jaabi dɔw bɔra ka bitali jaabi minnu b'a jira k'a fɔ i k'a dɔn awa diɲɛ seginna donbaa minnu bɛ yen n'olu ye kiiri tigilamaw ye n'u bɛ jɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ i k'a dɔn cakɛda bolofara jɛkulu dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Interpol organisme international de coopération policière olu jabala bɛnnen don Lyon jamana ma Faransi k'olu kɔni ye kibaruya bilen dɔ dulon kibaruya bilen min na u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn mandat d'arrêt international n'o de ye i k'a dɔn Karimu ma kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kiiri kɛlen de filɛ nin ye ka laɲini kɛ a ka salo ka bɔ jamana kɔnɔ ni kana faso Maliba kɔnɔ i k'a dɔn a ka ɲininka dala k'a la a bɛ se ka n'a yɛrɛ ma n'o ka d'a ye n'o man d'a ye a ka kɛ diyakosa ni bilen ye siyɛta bande dugutaarɔ ka taa minɛ caw i k'a dɔn ni ka segin n'a ye ka na Mali kɔnɔ i k'a dɔn ko o ko mana kɛ Burama ko la le comment le pourquoi le explication Karimu e bɛ min galama a la o ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko in bɛ tali kɛ nin de la a ko hakilina jiginna i bɛ ka fanga bile Karimu kɔni Maliden tun bɛ ka ŋɔɲɛ ɲima a nɔfɛ dɔw yɛrɛ tun tɛ fa kɔ bilen olu tun bɛ den kɔ nka ka kɛ ni kow n'u makama ni saga ni sutura minnu ni fanga min yɛrɛ tun bɛ Karimu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Karimu bɔra jamana kɔnɔ maaw taara bali k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale ka jamana Kolowari ko a n'a kɛ n'a dagalen bɛ nin waati in na o tuma fɛɛrɛ de bɛna kɛ i k'a dɔn nin mandat d'arrêt ko la nin ka sama ka se a se yɔrɔ waasa Karimu kana a ka cɛ ma kɛ min ye Karimu ko i k'a dɔn Burama ko la karamɔgɔ Daba Tunkara a ka n'o fɛsɛfɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko laɲini min b'a la ka kɛ nin ye kibaruyaw y'a jira k'a fɔ Mali ka kiiritigɛso dɔ de bɛ yen n'o ye tribunal de commune 4 ye k'olu kɔni ka kiiri cɛkɔrɔba ɲɛmaa min bɛ yen ale yɛrɛ de ye laɲini de kɛ i k'a dɔn kiiri cɔ a la ka se Interpol maaw ma waasa jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔ kiiri bunakun kan Karimu kana Mali kɔnɔ yan sa ko minnu ɲaami ma kɛ a ka se ka ɲɛ dɔn maaw k'a dɔn fɛn min don awa min ye Burama taali ko ye a ko min ye i k'a dɔn Burama somaw kabi sa 2016 fɔ bi u bɛ da u ti suna makari ko de y'u ta da ye k'a fɔ buna hadamaden ka sin ka tunun te pelengetew ko min ye hadamaden kɔni nafa ka bon o ma hali i ka dununkɔrɔnin ma tunu i k'a dɔn i bi boli boli k'a ɲini min ye hadamaden kuturu denbayatigi ka sin k'o tunu o bɛ jɔda min na du kɔnɔ k'o ba ka bange kɛ gansankolo ye a ko i k'a dɔn Mali kiiri tigilamaw man kan ka sɔn cogo si la ni Burama ko in ka to ta an ka jamana bisi basale ka kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn la lettre du Mali kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré n bɛ n bolo
dugukolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura i k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko AAD AAD ko Amadu El Konare i k'a dɔn cɛsiri ni i yɔrɔ si t'i ta ye min ye nin kuma in ye n'i y'a maana bɔ awa i k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita a denkɛ fɔlɔ n'o ye Karimu ye Sɔmanɛ Karimu Keita i k'a dɔn awa tiɲɛ ni nkalon min kɔni ye wulikajɔ ani jateminɛ ye nin caman bɛ Karimu nɔfɛ jamana in kɔnɔ a donnama in kama n'a kun sɔnna ka laminɛni kɛ n'a kun sɔnna ka taa jaabi kɛ sabula nin maa fa ko kuma in Amadu El Konare a kuma mɛnna wa Karimu to a bɛ taa ka segin a kɔnɔ o kuma ko tiɲɛ dɔnni o de la i ye min fɔ tubabukan na mandat d'arrêt international o de gosira n'o dun gosira ka ban i k'a dɔn dɔgɔrɔ t'i la fo n'i bɔra diɲɛ dugukolo sanfɛ sabula organisation internationale de police criminelle o de ye Interpol olu kɔni ye tabale gosi Mali sariyatigiw ka ɲinini na nin kunnafoni in yɛrɛ ka kuma sinsin ni k'a jidi san 5 min ma kuma dabila o ye kunnafoni di sɛbɛn ye u ko min ma le Sphinx saa kalo 12 o kɔni ye kuma in sɛbɛn kɔrɔ maana kabini ko in di dɔn kabini ko in di faamu fo mɔɔw kana bɔ a kalama k'a ɲɛdɔn Amadu El Konare k'a dɔn a wulikajɔ fanga bonyana nka a donnama in kama i y'a fɔ cogo min ko kun b'u ni cɛ min jɛ maa ti se a la jamana kɔnɔ jamanatigi i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita o denkɛ fɔlɔ don Karimu yɛrɛ a jɔyɔrɔ barikara kosɛbɛ jamana kɔnɔ sabula wulikajɔ ni cɛsiri bolo ka politiki bunakun kan a kɛra fo Assemblée nationale ye n'o ye député bolo maa ye i k'a dɔn a fangaba b'a la a ka girin min kɔni ye cɛsiri ni wulikajɔ ye a don maa kɔni ma sɔrɔ jamana kɔnɔ min sera k'a wele ka taa ɲininka tribunal la nin maa fa ko kuma in na ko in kɔni ngolo kaalala ka kumaw bɛɛ lajɛlen burujafo ni ka taa bila waati kɛra i k'a dɔn a so yɛrɛ kulela fɛntigi la sabula waati kɛra Karimu Keita yɛrɛ ye a wulikajɔ bolo da min ye awa maa minnu bɛ kuma in kan k'a cari olu wele bɔgɔ jeninen ka hali na sariyatigiw ma awa lajaba da olu kan Karimu Keita kɔni ye maa dɔw wele bɔgɔ jeninen ko k'u b'a k'ale tɔgɔ tiɲɛ ni maa fa ko kuma ye sɛbɛnnikɛla k'o kɔni kɛ kuma in nana da ten dɔ fɛ maa caman kɔni kun b'a dɔn k'a fɔ ko in mɛn o mɛn don dɔ la a kuma na wuli Amadu El Konare k'a dɔn ko in wulilen filɛ nin ye ɲuguɲugu dun bɛ ɲagaɲaga wuli Karimu Keita ni a tɛgɛ kɔni dara kan a nana jamana in kɔnɔ k'u bɛna ɲininka Burama Ture ka faliko la i k'a dɔn fɛn caman sigilen bɛ k'a kɔnɔ sabula sɛbɛnkɔrɔ caman bɛ yen san 5 sɛbɛnw san 6 sɛbɛnw min ye waridunko kumaw ye ani janfanko kuma i k'a dɔn sɛbɛnfura fɛn o fɛn dalen don a don n'a sɔrɔla maa tɛ k'a ɲininka bi kɔni fangaba t'a la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o laban bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔn ka wuli a nɔfɛ an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Karimu ko ye a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nka a sɛmɛyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ sabula jamana a ɲaaminen ni fanga bɔsir'u la a taara i kalifa i k'a dɔn Alassane Dramane Ouattara la o ye Korowari ka jamana masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko hali o yɛrɛ min fana filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a tɛ k'i yɔlɔ a tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ sabula n'a fɔra de k'a fɔ min ye ayiwa Interpol ye o de kɛlen bɛ ka tabale gosi Korowari jamana dun bɛ Interpol fana ka ayiwa kutumu kɔnɔ i k'a dɔn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a fana bolo sirila min kɔni ye Karimu ye i k'a dɔn a labilali kana jamana kɔnɔ o bɛna k'a ma wajibi ye sɛbɛnnikɛla ko ni Karimu nana i k'a dɔn a ko bɛ sɔn ka ɲaami kosɛbɛ sabula maa caman de diminen bɛ gwɛlɛ caman bilalen bɛ k'a kɔnɔ wari dun ani ayiwa jamana yɛrɛ nafolo burujali o caman de dulonnen don bɛɛ lajɛlen kɔni ka miiri la Karimu bɛ min kalama a ko la o de ka ca ayiwa ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan nin kɔni ye gɛlɛya caman de wulilen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Amadu El Konare yanni ka don ni sɛbɛn ye nin don in kabini kuma in fɔra n delila ka nin kuma in fɔ yan n ko ni ne ye Karimu ye wulikati yɛrɛ di ayiwa sariyatigiw ma kabini o waati ni a kuma fɔra k'a ɲɛdɔn ni nɔ ma y'a la kɛlɛ bɛ ban nka san 10 kalo 600 don dɔ la sɛgɛ bɛ k'a kuma kan hali a ma kɛ i bɛ ka taalen kɔ ye n ye nin fɔ dɛ i y'a fɔ dɛ an ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ n ye nin fɔ dɛ fa bɛ balo la fa bɛ balo la Karimu welelen a don se b'i ye i bɛ se ka fɛn caman kɛ hali ni kun ye yafa deli walima ka wulikajɔ boloda sɔn bi kɛ nka bi a gɛlɛyara jango Maliden da walen don a gɛlɛyara kojugu marché caman dara naam
karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Demba Condé o fana kumana Demba ko a bɛɛ n'a ta ko mɛn o mɛn don dɔ awa tiɲɛ bɛ bange min ye i k'a dɔn awa Ibrahim Boubacar Keita waati min na a bɛ gɛn ka bɔ fanga na min ye dɛdɛdɛ caman kɛra i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔw wulila minnu dusu ma kasale min yɛrɛ labanna ka coya kɛ i k'a dɔn M5 RFP i k'a dɔn o maaw ka wulikajɔw kɔnɔ waasa IBK ka fanga ka yɔgɔyɔgɔ ni k'a yaara dugu ma min ye girinkajɔw ni tiɲɔgɔnnaw fanga bonyana tiɲɔgɔnna min bɛ yen n'o ma bɔ maa kɔnɔ n'o yɛrɛ kɛra ko gɛlɛnba ye o de ye k'a dɔn Imam Mamu Diko a ka misiri da la min ye tiɲɔgɔnna fanga bonyana IBK kanubaw ani M5 maaw ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ la sa a bɔra mugu sisijɛ ci la fo k'a kɛ marifakisɛ la k'i ka i k'a dɔn ka mugu wuli loyi ka sukuru kɛ mɛrɛ fo ka kogow bɛɛ lajɛlen wosoa ka yiri wosoa i k'a dɔn awa kisɛ min bɛ yen n'a bɛ fara soa o ma hadamaden kɔni sɔrɔ o de bɛ sin k'i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn maa 10 ani kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen daji i n'a fɔ kibaruyaw tun y'a yira yɔrɔ min na a waati la i k'a dɔn awa tile 3 juillet kalo tile 10 ni kelen fo ka sa tile 12 ma karamɔgɔ Daba Tunkara u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɔgɔnna na maa caman bɛ olu ni bunɛna ko la i k'a dɔn maliden ko nin ko in di to ta ka hadamaden sɛdennin gandigɛ i b'a fɔ ko sɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ti bɛɛ o kuma kwɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana kɔnɔ waasa i k'a dɔn maa mun y'o faali kɛ ne ko sɔrɔdasi hakɛ minnu ni lakanabaa polosi bolofara minnu tun bɛ n'olu bɛ wele ko forsat i k'a dɔn olu ti bɔ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan nka k'olu bɔ k'olu bila denw na jango k'olu wulila k'u jɔ an tɛ fanga fɛ bɛɛ fanga kɔnɔ ka taa mugu ci olu la i k'a dɔn ko a ti bɛn o de kama wulikajɔw bolodara i k'a dɔn a donni kama Salifu min bɛ yen n'o tun ye général Salifu ye ale tun bɛ wa ministériya la nka a y'a sɔrɔ ale bɔn bɛ ministériya la i k'a dɔn k'a fɔ ministre koɲɛw kɔni tun bɛ secrétaire général bolo nka maa kelen min tun bɛ a donni kama gouvernement cɔ a la o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale tun ye ministre ɲɛmaa ye o tuma min ye bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ɲininka forsati labɔra ni danganiya jumɛn ye o tuma ko fo ɲininkaliw o de ka kɛ a waati bɛɛ lajɛlen y'i bolosi maa min na o de ye k'a dɔn Mahamadu Kasoge ale min tun ye poli économique ale maa ɲɛmaa ye an bɛ don min na i ko bi o n'a bɛ kɛ kiri ministre ye malidenw ko o ye jigiyaba ye yala Kasoge i na nin ko in to tan wa i dɔ mɛn ni ladiriya ni kiri dɔɔni ni cɛnjalanfɔ min ye a ko nin kiri b'i ɲɛ ani ma nin wuguba maliden jiginna wari sɛbɛnnikɛla ko Mahamadu Kasoge a ko a tɛna kuma bɛrɛ kɛ nka maaw na jaabi ye sɛbɛnnikɛla ko Kasoge sigili ministre de la justice la ka bila bila a ma kalo kelen dafalen bɔ nka ko jaabi dɔw bɔra ka ban sabula min ye k'a dɔn kalo in tile 6 n'o ye kunun yɛrɛ ye an kɔrɔ ko maa kunfɔlɔ minnu bɛ yen ni siga kɛmɛ olu la karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu welela ni ka t'olu lamɛn i k'a dɔn tribunal commune 3 la i k'a dɔn faliko ninnu kiisaw la sɛbɛnnikɛla ko o ko in kɔni daminɛ cogo ka ɲi nka maliden mago bɛ fɛn min na maa minnu fara jɔn ye danganaya di a jubaju ye jɔnw ye i k'a dɔn kiiri ka kɛ sababu ye ni k'o jaabi bɔ wa ko maaw b'a la k'o makɔnɔ ɲinini kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko olu yɛrɛ M5 RFP disiba dɔ ɲininka yala a hakilina ye mun ye nin faliko ninnu kan ko ale ko an bɛ don min na i ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara ɲuguɲugu k'a bɛ ɲagaɲaga lawuli ko n'i ye i k'a dɔn nin faliko in sen a ɲɛ 40 ma ko i bɛ taa sɔrɔ jalatigiba dɔw kɔni cogoya bɛ na ye ko in kɔnɔ transition in kɔnɔna la ko k'a fɔ de ko jalatigi dɔw bɛ jalatigi dɔw minɛ k'o fana bɛna kɛ gɛlɛyaba ye min bɛna transition sɛbɛkɔrɔ yuguyugu o kuma ko ale ka jate la min ye k'a dɔn a bɛ fɔ min ma régime démocratiquement élu ni jamana kalataw kɛra tuma min na jamana ɲɛmaaya maa mun ma sigi ka gouvernement jɔnjɔn sigi sariya kɔnɔ k'olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin ko in tɔ wawuli man y'a sɔrɔ jalatigiba minnu b'a la ni ka tɛgɛ da olu kan n'o tɛ ko sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na n'u ye ko in zoyin k'a fɔ jalatigiw yɛrɛ dama ka jalatigiw minɛ ni jalatigi bolofara ɲɛmaa minnu minɛna nin ko in na k'olu kɔfɛmaw na wuli k'u jɔ o fana na k'a ta mankan ye o kuma ko farati ka kɛ nin ko in taabolo la malidenw b'a fɛ tiɲɛ ka bange maaw b'a la ka siran a ko fana ɲɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Condé ka nɔbila don Amadou El Konare Mengeleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Le Hogon Amadou El Konare k'a dɔn kunnafoni ɲinini k'a sɛnsɛn ni ka se k'a ɲɛdɔn k'a da kɛnɛ kan min ye docteur Juru Koro Diallo docteur Jacqueline Konate docteur Ibrahima Haidara min ye Fatumata Bintou Keita ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka kunnafoni in sɛbɛn i k'a dɔn Le Hogon kɔnɔ Amadou El Konare mun don i k'a dɔn n'i y'a mɛn pétition o de ye anw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔnna ka
hakili jagabɔ an ye tasi kɛ ka miiri kɛ wa anw bɛna min kan ni k'o ɲɛfɔ o de nin ye wa anw sɛbɛ kɔrɔ tɛ an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini centre kura min n'o dilannen bɛ n'u k'a ma centre Imam Mahamudu Diko ni a dilannen bɛ bɛn ani kelenya hadamadenya sigili saheli jamanaw kɔnɔ wa anw ko an tɛ bi an sɛbɛ kɔrɔ tɛ centre in ka wuli ka bɔ yen sabula a nakun tɛ sɛbɛnnikɛla ko ko Juruku Jalo ale de fɔlɔ ye pétition in daminɛ tuma min n'u y'a daminɛ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ma i k'a dɔn kabini ayiwa avril kalo tile fɔlɔ san 2021 centre kɛnɛba dɔ nana sigi sen kan Imam Mahamudu Diko fɛ i k'a dɔn ayiwa centre in sigilen bɛ bɛn ani kelenya ani ɲinini min ye dɔnni ye ka se k'o ɲini saheli jamana kɔnɔ nka i k'a dɔn centre in sigi kun a min fɔra a la ani min bara ka kɛ kelen tɛ sabula olu ye jateminɛ kɛ ka wuli ka jɔ kɛ u nana min y'a kɔnɔ o de ye gɛlɛya caman de bɛ yen jamana tilali i k'a dɔn ka taa se i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛw ma min ye saheli jamana ye diinɛ wɛrɛ de bɛ ko in kɔnɔ min bɛna sinsin k'a banba i k'a dɔn a bɛna kɛ jalakiba ye a bɛna jamanaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko bɛn ni kelenya olu y'o de jateminɛ centre in kɔnɔ o tuma olu bɛɛ n'a kan ka ɲɛɲinini kɛ ka cɛsiri kɛ olu b'a da diɲɛmaa tulo kan olu b'a da Mali ɲɛmaaw tulo kan u b'a da malidenw tulo kan centre Imam Diko min ni min dabali tigɛlen bɛ olu ɲɛ bɛ min natɔ la centre in kɔnɔ i k'a dɔn a mɛn o mɛn a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ sabula i k'a dɔn diinɛ kelen o fɔli i k'a dɔn a wa diinɛ min fana don fɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ ni maa caman tɛna jɛn n'a ye a ko i k'o damada don u ka sabali dɛ. Ça, c'est très sérieux. C'est très sérieux et très sensible. Très, très sensible. Amadou El Konare, i ka dɔn o kuma k'a fɔ nin centre in de bɛna sigi saheli jamana kɔnɔ a mɛn o mɛn a tiɲɛ ni fanga de bɛna bonya n'a ayiwa a min ye awa bɛnkan ye u y'a jira k'a fɔ min ko nin centre in ye a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ bɛn ni kelenya i k'a dɔn ani hadamadenya ani ɲinini min ye kodɔnw ye ani dalilu ɲinini a ko i k'a dɔn a dabɔra o de kama nka olu kɔni ye jate min minɛ centre in na min ni min ju bara ka tigɛ a kɔnɔ n taalen ɲɛfɛ a bɛna kɛ ni gɛlɛyaba ye sabula a fɔra ko jamana ka kɛ kelen ye o de ye laïcité olu ɲɛ t'o la i k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ diinɛ bolofara k'a lajɛ k'a min ye kelen ye hakilina ka bɛn kelen kan i k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen ɲinini bɛ t'o kan kosɛbɛ o tuma olu k'u tɛ bi u sɛbɛ kɔrɔ tɛ min ye nin centre ye olu de ye karamɔgɔw ye olu de ye ɲininikɛlaw ye olu ye dɔnniyakɛlaw ye olu ye min ɲɛɲini ka min ɲɛdɔn nin centre in kɔnɔna na o nin don o tuma centre ko in ka dabila bi min ye jahadi ye i k'a dɔn o sinsinni walima k'o ɲɛɲini o ka dabila min ye kelenya ye k'a fɔ diinɛ wɛrɛ tɛna kɛ min ye hakilina kelen ye o ka dabila ministre de religion tɛ wa ayiwa e ko o kɔni ye u k'a ɲɛɲini koyi u ka nin ɲɛɲini chers collègues concitoyens contemporains épris de paix sociale de justice de laïcité Napoléon dit le monde souffre beaucoup, pas à cause de la violence des méchants, mais à cause de la silence des braves gens. Que notre silence ne soit donc pas un blanc signe pour conduire notre pays et ceux du Sahel vers un avenir incertain qui verra la paix et la justice sociale, l'équité et la laïcité balayée d'un revers de la main des valeurs fondamentales de la République. Initiateur, docteur Djourou Diallo, docteur Jacqueline Konate, docteur Ibrahima Haïdara, Madame Fatmata Bintou Keita. Jimmy Verdi Karamogo Makani wala nya bamangana. Mi voriye savela la titre. Ma koroka i wara juye. Ni sebe mi vori nin dona do mabulo. Ni note kala ne ndese ga ni wala ban mi ngoni wara santri ngoni mi ni mi baraka ka ko na dabali mi baraka tige dabali nyumande ma foko beni keleya de doa réconciliation wa adaboro de kama o de fora santri daboro de kama olu ye mi nye no bena ka ko no nu yo jatemine anu cheka de go de baji o ka ni nyanyini o kuma olu ko santiri ko olu t'a dɔn Mali faamaw sɔnna nin ka sigi cogo di jamana in kɔnɔ n'a fɔra faamaw ye ko réconciliation ni bɛɛ kuma bi fɔ ani basigi olu b'o di nka ni fɛn wɛrɛ de taara k'a kɔnɔ sa nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ le Hogo kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn
nege kanye tan fila sera Bamako ka fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn o daba tungura kunnafoni sɛbɛ les démocrates min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa Agimuru ale fana ye sɛbɛnkɛ Agimuru ko a bɛɛ n'a ta ko dɔ mankan wulilen bɛ i k'a dɔn laadala dugu min tabiya ye i k'a dɔn pindiw mana fɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bara ni piti kɔni fɔra nɔngɔ bi gunɛ ɲɔgɔn ɲɛ Mali kɔnɔna la jamana ɲɛma kalata nata min ye jamana faama kuraw n'o ye colonel Asimi Goita n'a jɛw ye u kɔni ye i k'a dɔn tabale gosi kabi waati la ko février kalo tile 27 sa 2022 k'u bina jamana ɲɛma kalata u bina cɛw bila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'o kɔni tabale gosira kaba politikimanw wuli ka jɔ olu de bi boloda a ko nka an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn parti politique ka ca nka diɲɛ min kɛ jamana ɲɛma cɛbɔ ye an ka tɔ kɔnɔ karamɔgɔ Deba Tunkara k'o bɛ ɲini ka tabila foroba mugu la tɔn caman kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye tɔ dɔw kofɔ kaba a ma se i k'i munumunu sa ani dugu cɛ i b'a dɔn olu ka cɛbɔ o ye karisa ye nka tɔ min bɛ bi jɔn ko ala n'a ka cɛbɔya maasi kelen tɛ se k'a fɔ karisa don k'o de ala ma hinɛna Sumayila Sise ale ka tɔ ni o ye URD sɛbɛnnikɛla ko kabi Sumayila ntanyana yan'a ka ntanya bɛɛ lajɛlen kɔni m'a dɔn awa Sumayila de bɛ kɛ cɛbɔ ye ni ala nan'o ka kalifa minɛ a la fɔ cɛbɔ wɛrɛ jɔnjɔn de ka ɲini min bɛna URD kunkɔrɔta ni nka i k'a dɔn a ka haminaw ma fa nka sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi cɛncɛnni ka cɛn Sumayila kɔni kɔfɛ maa de bɛ ka ɲini URD la maa min ye maa ladiri ye maa jɔnjɔn maa fara ɲɔgɔn kan ma jamanadenw ka danaya bɛ se ka da maa min kan k'o de na siratigɛ la cɛ belebeleba saba bonyanko bɛ yen minnu cɔ b'a la ka maana maaw nɛn ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔ o ye i yɛrɛ kɔrɔkɛ ba i jɔ kɛ Mamadu Igor Jara Mamadu Igor Jara n ko i kɔrɔkɛ walima i jɔ kɛ den a b'a daba ka wa o tuma ne de kɔrɔ don Mamadu Igor Jara a den don bamanankɛ bilen awɔ foyi t'a minɛ i ko bamanankɛ ko ale bi k'a ka bamananya ko fari ka d'a ye ayi a bɛ fari de dun ko kabako ni tun i b'a fɔ ko tubabu don wa i bɛ kɔrɔti cɛ a la a t'a minɛ abada maa bilen tɛ suba ye o tuma a ye na nin d'a ma k'u kana n'i foyi t'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Igor Jara e denkɛ i k'a dɔn o cɔ bɛ maaw nɛn kan fɔlɔ maître Dɛma Traoré docteur Madu Diallo dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ninnu kɔni ye cɛbaw ye minnu cɔ bɛ maaw da kosɛbɛ nka sɛbɛnnikɛla ko an kana sɛn ka kɛ bin kan ɲɔgɔn nɛgɛ kɔni ye k'a dɔn awa bafamɔ ye n'o tɛ biɲɛ dɔn ko jɛgɛ tɛrɔ i k'a dɔn ko cɛ kelen min bɛ yen n'o de ka kan ka URD Sumayila nɔnɔbila fɔ bi ladiriya kɔnɔ ko o de ye Mamadu Igor Jara ye kunnafoni sɛbɛn les démocrates olu y'u sɔnni sigi o kan u y'a jira k'a fɔ n'i ye Igor ta k'a lajɛ maa ladiri don wa layidutigi don a ko misaliya fɔlɔ ye jumɛn ye kabi Sumayila ma minɛ ka b'a ma tunu ko Igor tun ye layidu d'a ma k'a fɔ don n'a nataw la Sumayila mi layidu d'i ma an kun bilennaw bɛ kɛ kelen n ko i kɔrɔkɛ walima i jɔ kɛ den a b'a daba ka wa o tuma ne de kɔrɔ don Mamadu Igor Jara a den don bamanankɛ bilen awɔ foyi t'a minɛ i ko ale bi k'a ka bamananya ko fari ka d'a ye ayi a bɛ fari de dun ko kabako ni tun i b'a fɔ ko tubabu don wa i bɛ kɔrɔti cɛ a la a t'a minɛ abada maa bilen tɛ suba ye o tuma a ye na nin d'a ma k'u kana n'i foyi t'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Igor Jara e denkɛ i k'a dɔn o cɔ bɛ maaw nɛn kan fɔlɔ maître Dɛma Traoré docteur Madu Diallo dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ninnu kɔni ye cɛbaw ye minnu cɔ bɛ maaw da kosɛbɛ nka sɛbɛnnikɛla ko an kana sɛn ka kɛ bin kan ɲɔgɔn nɛgɛ kɔni ye k'a dɔn awa bafamɔ ye n'o tɛ biɲɛ dɔn ko jɛgɛ tɛrɔ i k'a dɔn ko cɛ kelen min bɛ yen n'o de ka kan ka URD Sumayila nɔnɔbila fɔ bi ladiriya kɔnɔ ko o de ye Mamadu Igor Jara ye kunnafoni sɛbɛn les démocrates olu y'u sɔnni sigi o kan u y'a jira k'a fɔ n'i ye Igor ta k'a lajɛ maa ladiri don wa layidutigi don a ko misaliya fɔlɔ ye jumɛn ye kabi Sumayila ma minɛ ka b'a ma tunu ko Igor tun ye layidu d'a ma k'a fɔ don n'a nataw la Sumayila mi layidu d'i ma an kun bilennaw bɛ kɛ kelen ye kilinaw maana k'a minɛ i kan ka kɛ faamaw dama ta ye kuran ni ji de kan ka walankata Mali den bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ wa i k'a dɔn sɔngɔ damatɛmɛja la nɔgɔya kɔnɔna la a ko a y'o politigiw fɛɛrɛ bolow sigi sen kan o de la jiw walankata la wa o kama min ye Soma Pepu ani Soma Jefu ale de y'olu gili don ni baaraw sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dilan wa ko jɔnni d'a kalama o nafa tɛ maliden kan bi a ko min ye kuranko o b'o cogo kelen na Mamadu Igor Jara ko k'a kɛ maliden dɔw bɛ si yeele la dɔw bɛ ka dibikuru mɔmɔ fɔ kaba ni tɔrɔsi kɔrɔti cɛ a la a t'a minɛ abada maa bilen tɛ suba ye o tuma a ye na
nin dama ku kana ni foi tamne sebenikala ko Mamadou Igor Jara e denge i ka do o choabe mo ne kan folo maître Dema Traoré docteur Madou Diallo docteur Boubou Cissé nunu ngoni ye chebaw ye munun choabe mo da ko sebe o nga sebenikala ko angana shenga ke binka nywan nege ko ni ka do awa bafa mo no te bie do ko jige tero i ka do ko chekele mimbe no de kanga URD Soumaïla nonobla fobi ladria kono ko ode Mamadou Igor Jara kuna fondi sebe le démocrate olu yu soni sigi okan u ya jara ka fo ni ye Igor ta ka laje ma ladri do wallahi du tigi do ako misaliya folo e jume ka bi Soumaïla mamine ka ba matunu ko Igor to laidu damo ka fo dona natawla Soumaïla mi laidu dimo angundle na obege kelenye klina mana ka mine inanga ke famo dama tai qur'ani jide kanga walangata mali de bela jerle ka soro wa ka do songo dama teme jala noya konnala ako ayo politiku fere bolo sigi senga ode la ju walangata la wa kama minye soma pepo ani soma jefu ale de yo lugili doni baraw sebe bela jerle dla wa ko jonda kalama on nafate mali de kambi ako minye kurango obo choko kelena Mamadou Igor Jara ko ka ke mali de do bi shi yelela do be ka dibikuru momo ko kabani torosi de be mombulo ako de kanga dabla hali ma bilama musaga ko ni soroko la bela jele ba do mali abe sibe jukoro kolo kono o kuma fo ma de kana mami mi soro busoni chego ana faranywanga na donjugo sigisenga wasa gole ya kise blemi nyera be mali la ni wor yere yeli be nyininga ke ikado magandai fo de ka dabla anga jamana kono sorot la chego o ka demake wa minye ikado wor bongu na korofo la Igor ko do magala jedo ni mami nyaka baraw jatemine bangi bona ka da ka mali de ka ba bora ministeriala je bunagu bangi volo fara ba mimbe ni oye Bank of Africa nu kwa mako BOA olu de na wele ako chen e ka sukelenge mali la kasro isigiledo ikado oye kumaninya bana jona ikana onga bangila joroba mumbe ikaka nyema bai uyo tani odi ama akwa me domina iko bi sebenikala ko ni bi Igor ka ladriana ka sengola fobi ibi klenga fo anaki kono ki bi ka majamu kono bi nu bi fe uka cheboko akake mali de nguna va venye ko Igor do de bil hak awo trafatain abe fa ajensi sali atina ge Dakar ni Bank of Africa me kelenviye ajugola samyaji mabia samba sura amoka ka furula kana ni fode samya ko ni mana fotaw Igor mana ke dinya yoro afola de na dabada afola ko ka furula esa kasro ni ya iba fugo tubabu la kila Amadou El Konare membulo buka ka do mbi boni sebe minuka ma Amadou El Konare safanjiri tigali fo ka soro sebe yoro kanyu ko sobe ni glible ngoro bengan no ye jakulu ye ambena jama de nga folo ye ode u bismillah le mami laben o temene ngofa ay kangaru ani la delika chamandi minye aya jurula ka fo abi jamana in donsa ale shiruka ale bi jamana in do politiquement ou desera politiquement ou dekara sababu ye jamana nyere ka se ni danga ni ngelaima ma kuran minu nye nunu nye nu bi wuli ka jɔ ani cɛsirila wasa ka jamana magwɛn a ka dugawu b'u ye ka da ko caman kan sabula min ye awɔ Seydou Mamadou Kulubali i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min ye politiki maa tɛ a b'a dɔn k'a fɔ den cɛsirilen don a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri yanko jɛkulu min sigilen don a bolo n'o ye bɛnkan ye a ye kunnafoni caman mɛn min ye Modibo Keyita ye i k'a dɔn ale de ye dankan ye bɛnkan na o ye kɔrɔfɔta a y'a ɲini Ɲɔrɔ Siribukɛ fɛ min ye dugawu kelen kɔfɛ min ye olu ye u n'u ka ɲɛma n'o ye ayiwa Seydou Mamadou Kulubali ye u b'u kalifa ayiwa Ɲɔrɔ Siribukɛ ma a k'u don u sogo n'u wolo cɛ ni k'u dɛmɛ ka dugawu caman k'u ye Ɲɔrɔ Siribukɛ ko kana siga ni Ala ni kira jɛnna o b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kuma min ayiwa n'u ye foli caman kɛ ayiwa i k'a dɔn duba minnu bɛ Ɲɔrɔ n'o ye ayiwa Jakitelakaw ye ka t'i saru la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara teliyala n'an tɛgɛ don ko kura a kɛ ten koyi kunnafoni sɛbɛn les jours tile maaw olu kumana bɛnkan n'o ye jɛkulu ye an bɛna jamaden kɛ fɔlɔ ye o de y'u bisimila le kuma min labɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ a ye kangaru ani ladilika caman di min ye a y'a juru la k'a fɔ a bi jamana in dɔn sa ale Siribukɛ ale bi jamana in dɔn politikimaw u dɛsɛra politikimaw de kɛra sababu ye jamana in yɛrɛ ka se nin dangan in ni nin gɛlɛya in ma maa kura minnu ye ninnu ye n'u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsirila waasa ka jamana magwɛn a ka dugawu b'u ye ka da ko caman kan sabula min ye
awa Seydou Mamadou Kulubali i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min ye politique maa tɛ a b'a dɔn k'a fɔ den cɛsirilen don a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri yanko jɛkulu min sigilen don a bolo n'o ye bɛnkan ye a ye kunnafoni caman mɛn min ye Modibo Keyita ye i k'a dɔn ale de ye dankan ye bɛnkan na o ye kɔrɔfɔta a y'a ɲini Ɲɔrɔ Siribukɛ fɛ min ye dugawu kelen kɔfɛ min ye olu ye u n'u ka ɲɛma n'o ye awa Seydou Mamadou Kulubali ye u b'u kalifa awa Ɲɔrɔ Siribukɛ ma a k'u don u sogo n'u wolo cɛ ni k'u dɛmɛ ka dugawu caman k'u ye Ɲɔrɔ Siribukɛ ko kana siga ni Ala ni kira jɛna n'a o b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ tuma min ayiwa n'u ye foli caman kɛ ayiwa i k'a dɔn duba minnu bɛ Ɲɔrɔ n'o ye ayiwa jagitilakaw ye o tɛ ka t'i sara u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara teliyala n'an tɛgɛ don ko kura a kɛ ten koyi kunnafoni sɛbɛn les jours tile maaw olu kumana Madi Awa Kebe Madi Awa dɔ ɲagaɲagaba na a kankolo bɔ i k'a dɔn f'a laban na sa a nana o fana kɛ jama ye n'a yɛrɛ suma bolo ye sabula a sɔnna sariyakisɛ dɔ ma ko min ma article 39 sariyakisɛ min ye makamaba ye n'a b'a to lakɔli karamɔgɔ Kulubali i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min ye politique maa tɛ a b'a dɔn k'a fɔ den cɛsirilen don a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri yanko jɛkulu min sigilen don a bolo n'o ye bɛnkan ye a ye kunnafoni caman mɛn min ye Modibo Keyita ye i k'a dɔn ale de ye dankan ye bɛnkan na o ye kɔrɔfɔta a y'a ɲini Ɲɔrɔ Siribukɛ fɛ min ye dugawu kelen kɔfɛ min ye olu ye u n'u ka ɲɛma n'o ye awa Seydou Mamadou Kulubali ye u b'u kalifa awa Ɲɔrɔ Siribukɛ ma a k'u don u sogo n'u wolo cɛ ni k'u dɛmɛ ka dugawu caman k'u ye Ɲɔrɔ Siribukɛ ko kana siga ni Ala ni kira jɛna n'a o b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ tuma min ayiwa n'u ye foli caman kɛ ayiwa i k'a dɔn duba minnu bɛ Ɲɔrɔ n'o ye ayiwa jagitilakaw ye o tɛ ka t'i sara u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara teliyala n'an tɛgɛ don ko kura a kɛ ten koyi kunnafoni sɛbɛn les jours tile maaw olu kumana Madi Awa Kebe Madi Awa dɔ ɲagaɲagaba na a kankolo bɔ i k'a dɔn f'a laban na sa a nana o fana kɛ jama ye n'a yɛrɛ suma bolo ye sabula a sɔnna sariyakisɛ dɔ ma ko min ma article 39 sariyakisɛ min ye makamaba ye n'a b'a to lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ka bɔ babini jurutigɛ don la i k'a dɔn o ni kɔlɔbɔ ba kelen ninnu ye a nana kɛ sa sogɛli yɛrɛ wajibiyara ni kalifa awa Ɲɔrɔ Siribukɛ ma a k'u don u sogo n'u wolo cɛ ni k'u dɛmɛ ka dugawu caman k'u ye Ɲɔrɔ Siribukɛ ko kana siga ni Ala ni kira jɛna n'a o b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ tuma min ayiwa n'u ye foli caman kɛ ayiwa i k'a dɔn duba minnu bɛ Ɲɔrɔ n'o ye ayiwa jagitilakaw ye o tɛ ka t'i sara u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara teliyala n'an tɛgɛ don ko kura a kɛ ten koyi kunnafoni sɛbɛn les jours tile maaw olu kumana Madi Awa Kebe Madi Awa dɔ ɲagaɲagaba na a kankolo bɔ i k'a dɔn f'a laban na sa a nana o fana kɛ jama ye n'a yɛrɛ suma bolo ye sabula a sɔnna sariyakisɛ dɔ ma ko min ma article 39 sariyakisɛ min ye makamaba ye n'a b'a to lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ka bɔ babini jurutigɛ don la i k'a dɔn o ni kɔlɔbɔ ba kelen ninnu ye a nana kɛ sa sogɛli yɛrɛ wajibiyara ni k'a f'u ye i k'a dɔn ko jakusa don u ye fɛn min fɔ jɔn ko Ala ale nka jamana de ye sariya jamana ye jamana ye fɛn min sariya ni k'o tɛgɛ nɔ bila k'a fɔ de ko dɔw siramikɛ dɔw ɲɛ nkɔnna o taw kɛ sɔgɔma ni ka olu ta buruja lakɔli karamɔgɔw ko fɔw su n'o to olu fana tɛna sɔn o ma ko gɛlɛya de bɛ nin yɔrɔ in na o tuma fɛn min ɲini bɛ i k'a dɔn ni ma ɲɛ ko saraw bɛɛ lajɛlen bɛ bila hukumu kelen kɔnɔ lakɔli karamɔgɔw ko i k'a dɔn aw minnu ye dɔgɔtɔrɔbaw ni professeur baw ye ni aw ka sara bilara yɔrɔ min na lakɔli karamɔgɔ minnu fana ka jɔnjɔn ni aw ta ye kelen ye o jɔnjɔn sɔngɔ bɛɛ lajɛlen ka sara kelen na wa musaka minnu bɛ bila maaw ka saraw sanfɛ n'o ye prime ye k'o fana ka damakɛɲɛ dɛ n'o tɛ ni e ni ne sara ye 20,000 ye ne sara ka kɛ 20,000 ye nka 100,000 bi fara e kun k'o ye prime ye dɔrɔmɛ ti fara ne kun ko o ti bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya de bɛ nin yɔrɔ in na fɔ nin ne ka ɲɛfɔ maaw ka nin faamu o de kama gɛlɛyaba bɛ yen o clé fana kun ka kɔrɔfɔ la UNTM kun ye laɲiniba kɛ k'a jira k'a fɔ o clé bɛ ka sariya min dalabɛn n'o ye maa dɔw bɛ yen o clé bɛ se k'olu nɔnɔ bɔ lakɔli karamɔgɔw ko i k'a dɔn aw minnu ye dɔgɔtɔrɔbaw ni professeur baw ye ni aw ka sara bilara yɔrɔ min na lakɔli karamɔgɔ minnu fana ka jɔnjɔn ni aw ta ye kelen ye o jɔnjɔn sɔngɔ bɛɛ lajɛlen ka sara kelen na wa musaka minnu bɛ bila maaw ka saraw sanfɛ n'o ye prime ye k'o fana ka damakɛɲɛ dɛ n'o tɛ ni e ni ne sara ye 20,000 ye ne sara ka kɛ 20,000 ye nka 100,000 bi fara e kun k'o ye prime ye dɔrɔmɛ ti fara ne kun ko o ti bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya de bɛ nin yɔrɔ in na fɔ nin ne ka ɲɛfɔ maaw ka nin faamu o de kama gɛlɛyaba bɛ yen o clé fana kun ka kɔrɔfɔ la UNTM kun ye laɲiniba kɛ k'a jira k'a fɔ o clé bɛ ka sariya min dalabɛn n'o ye maa dɔw bɛ yen o clé bɛ se k'olu nɔnɔ bɔ nka a bɛ fɔ o de ma ko rétention de note
barabana o kuma n'o kɛra o tinye defu tɛna kɛ bagi tɛna kɛ bete kɛrɛbɛ tɛ sa nata bɛ kɛ cogo di o ye sa tiɲɛnen sa nata don o fana tiɲɛna o kɔfɛ dun o jamana de tiɲɛnen Ala k'an kisi kunnafoni filɛ an ye min bɔ les jours kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛbaa de tɔgɔ ye Masa sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya de bɛ nin yɔrɔ in na fɔ nin ne ka ɲɛfɔ maaw ka nin faamu o de kama gɛlɛyaba bɛ yen Oakley fana kun ka kɔrɔfɔ la UNTM kun ye laɲiniba kɛ k'a jira k'a fɔ Oakley bɛ ka sariya min dalabɛn n'o ye maa dɔw bɛ yen Oakley bɛ se k'olu nɔnɔ bɔ nka a bɛ fɔ o de ma ko rétention de note bara banna o kuma n'o kɛra o tinye defu tɛna kɛ bagi tɛna kɛ bete kɛrɛbɛ tɛ sa nata bɛ kɛ cogo di o ye sa tiɲɛnen sa nata don o fana tiɲɛna o kɔfɛ dun o jamana de tiɲɛnen Ala k'an kisi kunnafoni filɛ an ye min bɔ les jours kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛbaa de tɔgɔ ye Masasi ko tile fila in na ŋunuŋunu ni ko lettre in copie b'ale yɛrɛ bolo muso minnu ye lettre sɛbɛn u ye mun fɔ u ko ayiwa Moribo Dunbiya a y'a wajibiya olu muso fila kan i k'a dɔn u ka wari de d'a ma waso u ka ta baara la a ma dan u ma olu ye wari di tuma min u taara a ma fɔr'u la koyi waati ni waati i k'a dɔn a bɛ to k'u kɔri dibi la olu kɔni y'a ye sa k'a fɔ nin ko in degun barika bonyana an ye wari bɔ an ka ta baara la nka kuma bɛɛ i ka danfɛ fana o ye kɛwale min kɛ ka jugu u k'o de ma tubabukan na harcèlement sexuel i k'a dɔn awa muso fila in ye lettre kɛ min ye révélation mɔgɔ ye ko lettre in copie b'u bolo Moribo Dunbiya de tɔgɔ fɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra sa mankan barika nana bonya sabula i k'a dɔn Faransikaw i k'a dɔn ani Suisse ani Sénégal ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn galama n'o ye Croix Rouge ye sɛbɛnnikɛla ko tubabuw tɛ fɛn min fɛ diɲɛ na o de ye harcèlement sexuel n'o kɔni fɔra cakɛda la ka ban baara gɛlɛyara o yɔrɔ bɛɛ min ye Croix Rouge ye i k'a dɔn makaama de bɛ bɔ diɲɛ fan caman na ni ka suru Mali ta in kɔnɔ i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kabini o kɔni kɛra sa tubabuw y'a ɲini fa bɛɛ lajɛlen na anw de ye nafolo bɔbaa ye mankan min bɛ aw ka yɔrɔ la Moribo Dunbiya tɔgɔ ye a ye fɛɛrɛ k'a la joona o yɔrɔ bɛɛ u ye Moribo wele ka taa sigi maliyɛnya yɛrɛ la an t'a fɛ abada fo a tiɲɛni gɛlɛya ka ni i sɔrɔ o tuma hɔrɔnya na e b'a lajɛ k'i bolo yɛrɛ de bɔ ca la n'o tɛ a mankan mɛn o mɛn i k'a dɔn a bɛna kɛ a kɛnɛma kuma ye o kɛ i k'a dɔn olu kun ye a dabalitigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ da soda la nka i k'a dɔn Moribo Dunbiya yɛrɛ ka kɛwale a n'a ka jogo i k'a dɔn a laban nana kɛ sababu ye ko in kɔni laban barika nana bonya ko bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama o tubabuw ko n'a ma ɲɛ o kɔ sa Croix Rouge maliyɛnni olu laban b'u ko don a la dɛmɛ ani makaama min n'u b'a ta ka sɛgɛrɛ u b'o bɛɛ lajɛlen dabila o kɛ o tuma u y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugu bɛna ci kelen sababu la i sen bɔ an sen na a ko Moribo Dunbiya i k'a dɔn a nɔ bɛ ko caman na sabula maa wɛrɛw sɔrɔla minnu ye jugu in fɔ a ma maa wɛrɛw sɔrɔla minnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ siga t'a la a ye wari minɛ olu la waso u ka ta baara la n'i bɛ baara ɲini a b'a fɔ awa na ni wari ye i k'a dɔn a muso fila in yɛrɛ ko Moribo Dunbiya a ye wari minɛ olu la min kɛ ayiwa ɲɔgɔn dan min kan ka kɛ a ye sujet f'u ye ka jaabi di olu ma olu kɔni passera nka a ko a ta date bila de sa a tɔ kɔni kɛra sa Moribo Dunbiya kɔni ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ni ɲɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko Croix Rouge ka mobili ko kuma nin fɔra cakɛda la ka ban baara gɛlɛyara o yɔrɔ bɛɛ min ye Croix Rouge ye i k'a dɔn makaama de bɛ bɔ diɲɛ fan caman na ni ka suru Mali ta in kɔnɔ i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kabini o kɔni kɛra sa tubabuw y'a ɲini fa bɛɛ lajɛlen na anw de ye nafolo bɔbaa ye mankan min bɛ aw ka yɔrɔ la Moribo Dunbiya tɔgɔ ye a ye fɛɛrɛ k'a la joona o yɔrɔ bɛɛ u ye Moribo wele ka taa sigi maliyɛnya yɛrɛ la an t'a fɛ abada fo a tiɲɛni gɛlɛya ka ni i sɔrɔ o tuma hɔrɔnya na e b'a lajɛ k'i bolo yɛrɛ de bɔ ca la n'o tɛ a mankan mɛn o mɛn i k'a dɔn a bɛna kɛ a kɛnɛma kuma ye o kɛ i k'a dɔn olu kun ye a dabalitigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ da soda la nka i k'a dɔn Moribo Dunbiya yɛrɛ ka kɛwale a n'a ka jogo i k'a dɔn a laban nana kɛ sababu ye ko in kɔni laban barika nana bonya ko bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama o tubabuw ko n'a ma ɲɛ o kɔ sa Croix Rouge maliyɛnni olu laban b'u ko don a la dɛmɛ ani makaama min n'u b'a ta ka sɛgɛrɛ u b'o bɛɛ lajɛlen dabila o kɛ o tuma u y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugu bɛna ci kelen sababu la i sen bɔ an sen na a ko Moribo Dunbiya i k'a dɔn a nɔ bɛ ko caman na sabula maa wɛrɛw sɔrɔla minnu ye jugu in fɔ a ma maa wɛrɛw sɔrɔla minnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ siga t'a la a ye wari minɛ olu la waso u ka ta baara la n'i bɛ baara ɲini a b'a fɔ awa na ni wari ye i k'a dɔn a muso fila in yɛrɛ ko Moribo Dunbiya a ye wari minɛ olu la min kɛ ayiwa ɲɔgɔn dan min kan ka kɛ a ye sujet f'u ye ka jaabi di olu ma olu kɔni passera nka a ko a ta
ka date bila de sa a tɔ kɔni kɛra sa Modibo Doumbouya kɔni ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ni ɲɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko Croix Rouge ka mobili ko kuma min bi fɔ a bɛɛ nkalon Modibo Doumbouya yɛrɛ b'a ɲɔgɔn filɛ nin ye maa kelen de nɔ don Modibo Doumbouya ale de bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn ni ka baarakɛlaw yɛrɛ to a tiɲɛ ni ka gɛlɛ don ka sɔrɔ jugo min b'ale la a gɛnna o de kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan kuma fɔ ko duman ciɲɛba ma kɛ b'o kɛ woro kunba kelen sɔngɔ ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara tubabu ma Segu tariku dɔn ka tɛmɛ an ka Mali bamananw kan ani an ka Mali ɲamakalaw kan o tuma an da yɔrɔ n'an gan kamana jɔn y'o fɛ yen a ɲininkali tɛ wa olu b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan cogo di a kɛra an minnu ɲɛna ne ko ni u y'a dɔn ka tɛmɛ an kan o bɛ maa gan i kamana de père en fils nka n'u y'a dɔn ka tɛmɛ an kan k'a b'an gan kamana o tɛ se ka kɛ fiyewu kana se ka bala cogo bɛ di Amadou Konare Mengeleku ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Amadou Konare Laya Jara nin y'a ka sɛbɛn ye Laya ko di dɛ a ko i k'a dɔn Kati min ye maire ye a n'a ka danga saba i k'a dɔn min ye pôle économique ye i k'a dɔn degunnen bɛ Kati maire a tɔgɔ de ko Yɔrɔ Wologem a ka danga maa saba fana bɛ yen u bɛɛ lajɛlen welela pôle économique la Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ko in man di sabula u ka weleli bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ko caman ma dugukolo ani wariko Amadou Konare i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli dɔ de senfɛ bɔ kɛra nin galama min kɔni ko Gineza o ye mairie baarakɛlaw ye olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ni ka u coro a ko contrôle général des services publics min ye wulikajɔ ye maître Wologem i k'a dɔn a welela i k'a dɔn pôle économique la ni y'an sigiɲɔgɔnw de ye Kati awa o minɛlen don fɔlɔ dɛ le maire principal Yɔrɔ Wologem. Mais attention, à quoi me de la bi? Je ne sais même plus. J'ai un frère là. Oui, mais j'avais un frère là. Wologem. Agnedem Kochamangen. No do. Izigale memina no koni ndonde. Walma ya dunya ve. Ayi, Kati Merila. Ninga ko be ma deligi Kati Merila. Non, ayi. Ne, sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko min ye syndicat ye n'o ye mairie kuma caman fɔ sabula gɛlɛya min b'olu da la a bɛ san caman bɔ i ka a kɛra mɔgɔ i man tigɛ de la nin y'a ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn Kati min ye maire ye a n'a ka danga saba i k'a dɔn min ye pôle économique ye i k'a dɔn degunnen bɛ Kati maire a tɔgɔ de ko Yɔrɔ Wologem a ka danga maa saba fana bɛ yen u bɛɛ lajɛlen welela pôle économique la Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ko in man di sabula u ka weleli bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ko caman ma dugukolo ani wariko Amadou Konare i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli dɔ de senfɛ bɔ kɛra nin galama min kɔni ko Gineza o ye mairie baarakɛlaw ye olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ni ka u coro a ko contrôle général des services publics min ye wulikajɔ ye maître Wologem i k'a dɔn a welela i k'a dɔn pôle économique la ni y'an sigiɲɔgɔnw de ye Kati awa o minɛlen don fɔlɔ dɛ le maire principal Yɔrɔ Wologem. Mais attention à quoi me de la bi? Je ne sais même plus. J'ai un frère là. Oui, mais j'avais un frère là. Wologem. Agnedem Kochamangen. No do. Izigale memina no koni ndonde. Walma ya dunya ve. Ayi, Kati Merila. Ninga ko be ma deligi ye Kati Merila. Non, ayi. Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko min ye syndicat ye n'o ye mairie syndicat ye olu kɔni ye kuma caman fɔ sabula gɛlɛya min b'olu da la a bɛ san caman bɔ i ka a kɛra mɔgɔ i man tigɛ de la a tɔ ni 27 ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o fana tunu bɛ pelenketew sibi mairie la taafan ma dɔn nafan ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin kibaruya ninnu sɔrɔla sira jumɛn fɛ n'i y'a mɛn contrôle effectué par les bureaux du vérificateur i k'a dɔn cakɛdaba min ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛliba kule ma ko
n'olu kɔni taara tuuru cɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sibi mairie la sɛgɛsɛgɛliw nana min yira karamɔgɔ Deba Tunkara o ye dabali banko ye n'i y'a mɛn kiiri tigilamɔgɔw da irrégularité financière dysfonctionnement a bɛ tali kɛ nafolo yɛrɛ burujafuli ani k'a dɔn baara yɛrɛ donni a kuca i k'a dɔn k'a b'o sɛbɛkɔrɔden ko fɔ sɛbɛnnikɛla k'u nana jateminɛ k'a fɔ nafolo minnu bɛ yen n'u kɛlen don k'o ti warako la k'o manger malako piyan CFA wari miliyɔn 27 ani k'a dɔn awa 87 n'i y'a mɛn gestion la gestion financière a nafolokow doncogo gestion domaniale et foncière dugukolo ko o terrain na ci maires da min ye la gestion de l'état civil min ye mɔɔw ka wolosɛbɛn kow ni furusiri kow ka nin bɛɛ lajɛlen nafolo malako piyan k'a patrimoine min yɛrɛ ye dugukolo minnu bɛ commune cogoya la fɛn minnu yɛrɛ bɛ commune cogoya la ani maa minnu bɛ olu sara cogoya karamɔgɔ Daba Tunkara n'a fɔra ko hali ka taa bigi sa 15 ko min ye surfacturation dɔ bi fara o sɔgɔ kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen damanda de jateminɛna Sibi mairie la min kɛra sababu ye jɔn ko ala ko donna nataw la a bɛna sɛbɛkɔrɔ wusu maninkala a ma sɔrɔla k'a fɔ maire min bɛ nin waati in na jɔn ko ala ko sikana belebele kɛlen don k'a fɔ nin n'a kɛ kogɛlɛnba ye min ye Dawuda Keyita ale min ye maire principal ye nin waati in na i yɛrɛ k'a fɔ ten kuma ka ca Sibi fana ye ne ka dugu ye an n'a bila ta b'an k'o ta tɔ fɔ de mɛ kelen b'i ye e ti maa to ye ko i ka maa ye i sigi ɲɔgɔn ye filɛ k'u da lɛfɛ ka nin nin ye waati ma se bisa kɔni an b'a bila yan Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa Worokiya Male a sigilen bɛ n k'i ɲininka hippodrome na mɔgɔw ka hakili to a la n'u ye baarakɛden ye min do a ye Hawa Tarawele Flatini b'a la Dawuloni finen don u ka fɛɛrɛ k'ale ka minɛnw minɛ na Flatini b'a la a Dawuloni finen don i k'a dɔn a b'a fɔ k'a ye baarakɛla nka somuso don don dɛ sabula a filɛ k'a ka patron ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye wa k'a to a ka sara ka di sara de dira a ma fana a ye minɛnw cɛ Amadu Konare waati n'a ka waati ma se min bɔra i k'a dɔn Usman Tambura yɔrɔ ni ale ye superviseur ye ko maa o maa bɛ fɛ ni baara ko gɛlɛyalen n'u bɛ fɛ ka kɛ lakɔli karamɔgɔ m'a to i ka se ka kalan lakɔli karamɔgɔya kɛ i k'a dɔn jardin d'enfant premier cycle ani lakɔli fondamental yɛrɛ korokara bɛɛ la ni maa min bɛ fɛ ka taa ni diplôme min b'i bolo k'a daminɛ capo bac BT1 BT2 ki licence maîtrise k'a bɛɛ lajɛlen o ni maa minnu bɛ yen ni diplôme wɛrɛ tɛ baara la u ka taa u cogoya sɛbɛn joona ko tile 35 kalan bɛna k'u kun k'a daminɛ nin kalo kura ye juillet tile 15 ka bila tile 19 na n'o ye août kalo nata ye ko a bɛ kɛ yɔrɔ min na sa o ye lakɔli communautaire min filɛ l'église Jelibugu ale l'église kɛrɛfɛ lycée Filidabo Masurunya na o bɛ kunnafoni wɛrɛ la teliya la 76 33 91 41 92 92 12 20 66 87 88 57 walima 50 04 84 84 n'i ma se k'o si sɔrɔ i bɛ 76 02 81 23 walima 76 11 72 39 i ye nin fɛn o fɛn kɔngɔ i na kibaruya sɔrɔ a la k'a kun cɛ nin ye baani sɛbɛn ye Ala ma hinɛ Mamadu Arasinisi ale bɛ Misira Ala ma hinɛ Sumala Traoré o bɛ Kati Ala ma hinɛ Badara Berete o bɛ Kita gare la Ibrahima Berete o bɛ n'u k'a ma Yɔnko o bɛ Kita gare la olu k'u dusukun tɔɔrɔlen bi bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ maa min bɛ yen n'o y'u denmuso n'u furumuso Fatumata Si n'u ko a ma ko Baɲini ko lakɔli karamɔgɔ kun don k'a fatura Kita a ka suturaliw bɛna kɛ bi Lazara waati k'u bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ taabaa ya Rabbi Ala ka hinɛ Ala ka yafa k'a ma Amadu Konare waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan i k'a dɔn ayiwa min ye championnat national ligue de Sikaso de don wa Sidi tɛ wa Sidi ayiwa o tuma sɛbɛnfura in i k'a dɔn Sidi mana na sisan ale na i da don ala k'a fɛsɛfɛsɛ n ɲɛ bɛ min kɔni na n b'a dɔn sanimaliya kɔni an bɛ dɔ f'a ɲɛna a ka namara kubuni b'a bolo a ma ja Amadu Konare farikɔnɔjɛkɛlaw i k'a dɔn Burapele Sidi ka taa se ayiwa i k'a dɔn ayiwa u ka maa tɔ bɛɛ ma sɔɔni u bɛ n'i sɔnni da farikɔnɔjɛ kan surafana t'u ma dusu in na sɛgɛn bɛ kɛ nin gafe kelen in kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali min ye n k'i ɲininka ayiwa Gibson control Jibi ale de bolo bɛ nɛgɛ la i k'a dɔn Jibi i ka terikɛ tɔgɔ a bɔra an kɔnɔ koyi n'o tɛ an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔ bi Musa Tangara Korofina Musa Gwani seli selen don Sidi i ka an ma faamuyali kɛ o Ligue 1 yɔrɔ jumɛn Bamakɔ Ligue A Sadi ye jɔnni di Sadi ye jɔnni di 11 créateurs 3-0 la hawla joliba ko banna
irel koroni ye joliba ti 1-0 go joliba ko ni amu fa nyina o te foi de soro merci mana communiquer mo ça jibi blog mi ngam la Amadou El Konaré de Batungara wa salam